an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ko kura kuranko tɛ wa a ma nɔgɔn masiw fana n'olu fana sara garage o fana kɛtɔ a la o ye kataba naani ala k'a bɛɛ ɲɛ ka d'a ma kunnafoni la kumabaw ye min ye bi wulada in na kuru mɔgɔw olu ye dɔ nɔ minɛ sabula u ka baarakɛyɔrɔ a ye sefa wari miliyari 1 ni kɔ de suɲɛ ye ŋanamu na kucala procureur wulilen no k'i jɔ maa minnu ko nangarabaya ka d'u ye k'olu minɛ k'olu maa tan bila kaso la baara min bɛ senna nin waati na APDP maaw fɛ bi u ni CNP min y'u bolona bila sɛmɛna Trump ale ka ko in na Putin y'a hakilina di ko a kɔni dusuma kasalen no nka a b'a dɔn k'a fɔ ko l'Américain ka gouvernement nɔ tɛ waleya in ye o ni kibaruya wɛrɛ minnu bɛ yen sa an na olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ni an ka wulada in na sɔrɔlenw ye a ka an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn EJ ɲɛmaaba ale tun ye wele bila parti politikiw ma min ye a ka sɛbɛn in na fasodenw ka tɔnjɛkuluw fana kun sen bɛ a la nka bi wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 15 CICB kɔnɔna na Kiba Jalo ale tun bɛ yen a ko parti politiki minnu bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen nana ka na i sigi kuma daminɛ na min ye Dr Mamadu Konate ye parti minnu y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna n'u ko k'an ka segin ka taga taabolo kɔrɔ la n'o ye retour à l'ordre constitutionnel ye olu tɔgɔla ale bataki bɔ k'a bin o hukumu kɔnɔna na sa a y'a jira k'a fɔ k'olu ka maa 11 min minɛlen don politiki maaw ko n'olu ma bila fiyewu k'olu da tɛ don politiko kuma na Mali kɔnɔna na u ka maaw minnu tun taar'u tɔgɔla kɛnɛ in kan olu bɔra waleya in kɛlen sa Amadu Koyita ale ye dantigɛli min kɛ an ka jɛ ka o lamɛn. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an nana bi weleli jaabi EJ président y'a wele k'a fɔ ka waleɲuman dɔn cadre de concertation a baaraw daminɛna a kuma kan ka tigɛ a bɛ san 1 bɔ an nana weleli jaabi parce que an ye faso ka d'aw ye an nana weleli jaabi parce que an ye républicain de mais weleli fana senfɛ an ye min ɲini i b'a dɔn sariya dɔ kun taara n'a bɛ fɔ o ma ko décret a bɛ kalo 3 bɔ k'a fɔ ko parti politique ka activité bɛ suspendre a sen fɛ an y'a fɔ k'a fɔ k'a ma kɛ sariya kɔnɔ parce que a bɛ charte politique a b'o violer a bɛ constitution kura nin a b'o violer mais o bɛɛ la an ye jamanaden ɲumanw de an ye fasoden ɲumanw de an k'o kɔnɔna na an tɛna fanga sɔsɔ parce que an kun ye plainte yɛrɛ déposé cour suprême na kalo 3 a ma jaabi o kɔnɔna na décret min taara o décret visé par l'ordonnance 59 o ko ordonnance 59 ye mun fɔ a ko ne ni décision façon taara ɲɔgɔn ye minnu bɛ kɛ sokɔnɔnaw la o sen t'a la ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ basiki kɔnɔna na ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ bɛn kɔnɔna na o de la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Musa Diko fɛ ka taa kuma Mali ko la ka taa kuma Mali binna sini ka taa kuma an se bɛna kɛ juma ye Mali basigi la ka taa kuma fana démocratie na an bɛ se ka mun de kɛ pour ka se ka fanga d'a ma o kɔnɔna na an ka mɔgɔ 11 minɛna o bɛ kaso la bi dɔw bɛ Kulikoro dɔw bɛ Keɲeroba dɔw bɛ Joila ne yɛrɛ taara ne Dr Sumare ani Sul an y'a tour kɛ an taar'u bɛɛ fɛ yen nɔ an taar'u bɛɛ fo u minɛ ko u bɛ condition détention kɔnɔna an bɛ se k'a fɔ a ka fisa parce que ni privé de ka liberté la fɛ t'o bɔ mais comme wele bilala mɛ an nana an ko décret talen kɔfɛ décret tila ka taa k'a fɔ ko min kun taara ka partiw ka activité suspend k'o wulila o ye hakilina ɲuman ye o kɔrɔ ye bi an b'a fɛ bɛn ka na o kɔrɔ ye bi an b'a fɛ maliyɛnw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a bali in ka d'an bɛɛ ye o peut-être a hakililaw tɛ kelen ye peut-être jamana maracogo taabolo la an bɛ se k'a fɔ a man d'anw ye o kɔrɔ tɛ ko Mali man d'an ye dɛ donc an ko hakilina na an y'a ɲini bi président autorité EJ fɛ ale de bɛ élection organiser ale de jamanadenw mana danaya da min kan ale de kan k'o baaraw bɛɛ kɛ o fana kan ka kɛ mun kɔnɔ o kan ka kɛ bɛn kɔnɔ o kan ka kɛ basigi kɔnɔna o kan ka kɛ fana bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɔnɔna na an k'an b'a ɲini a fɛ a y'an wele an nana ka wele jaabi parce que an ye républicain ye mais an b'a ɲini a fɔ baara kɔnɔna na a fana k'a ɲini fanga mɔgɔ fɛ pour que an bɛ se ka bɛn sabati ale bi malidenw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na an ka mɔgɔ 11 minnu minɛlen don u ka se k'u bila
n'u y'u bila a ka ca Ala fɛ u ma minɛ dɔwɛrɛ la u ma minɛ k'u ye suɲɛli kɛ u ma minɛ k'u ye maa fa u ma minɛ k'u ye wari dun u minɛna de k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma u ka fasoko la u minɛna de k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka k'u b'u hakililaw fara ɲɔgɔn kan Mali taabolo na u se ye min ye u bɛ na n'o ye u minɛna de fana k'a fɔ min man ɲi u b'o fɔ an bɛ démocratie de kɔnɔna na o an ye constitution kura min fɛngɛ n y'a fɔ a kɔnɔna na a constitution yɛrɛ ko article 30 la ko le principe au Mali c'est le gouvernement du peuple par le peuple pour le peuple ne peut plus se qui exprime ka jamana taabolo la ça veut dire qu'on est plus en démocratie donc on a une déclaration kɛ an nana n'u labilala inchallah ne wele bilala ma siɲɛ wɛrɛ an bɛ na mais n'o ma kɛ fana an y'an ka participation ce soir pour l'instant k'aw bɛɛ fo ka ayiwa parti politique olu ta kun ye nin ye nka n'Ala sɔnna a ma sini an na segin ka na nin kuma in kan sabula nun togo ale ye laseli kɛ o laseliw b'an bolo u yɛrɛ ye kuma minnu fɔ o b'an bolo an yɛrɛ fana hakilina ye min ye u ka nin laɲini na ka kɛ ni furancɛla fanga yɛrɛ kɔnɔna ye an na hakilina di o fana na sini sɔgɔma ni Ala sɔnna a ma waati ale kuntala surun kama APDP min sigilen no n'o ye jɛkulu ye n'a sigilen no ka kɛ ni mɔgɔw ka bugunatigɛ sɛbɛnw kɔlɔsili ye bɔlɔlɔ sanfɛla la sa ale ye a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa CNPM na n'o ye Conseil national du patronat ye u n'olu ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma o la sa u ka ɲɛmaa n'o o ye professeur Mamadou Samaseku ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ani tɔndenw caman u taara ka taa u bolo nɔ bila sɛbɛn min na sa u b'a to min ye CNPM ni APDP u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min sɔrɔla o kɛnɛ kan an ka jɛ ka o fana fɔ. Mamadou Samaseku ne cɛkɛda a bɛ fɔ min ma APDP min bɛ yan adamadenw ka buguna sɛbɛn ani u tɔgɔla sɛbɛnw o sariya labatoli ne y'o ɲɛmaa ye ni bɛnkan sɛbɛn ye hakilina min nana ye o ye hakilina ɲuman ye sabula Conseil national du patronat du Mali o ye jamana kɛnyɛrɛ ye u ka ɲɛmaaw olu ka jɛkulu de don jamana sɔrɔ fanba b'olu de bolo n'i ko adamadenw buguna sɛbɛn adamadenw tɔgɔla sɛbɛn olu yɛrɛ u bɛ partenaire b'u bolo u bɛ contrat signé baarakɛlaw b'u bolo ani fana u ka cɛkɛdaw kɔnɔ système b'u bolo a bɛ fɔ o ma informatique donc an bɛ o bɛɛ lajɛlen kɔlɔsili o hakɛ lakɔlɔsili de la donc ni fɛn labɛn ni bɛnkan ye an bɛ ɲɔgɔn bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka olu ka jɛkulu mɔgɔw k'u ladɔnniya an ka sigida ka fɔ cogo an ka baarakɛyɔrɔ a bɛ yan kun min kama pour que an bolo di ɲɔgɔn ma k'u olu dɛmɛ ka anw yɛrɛ dɛmɛ an ka baara la an bɛ sensibilisation na sariya labatoli la ani fɛn wɛrɛ caman sabula an b'u fo kosɛbɛ u ka ɲɛmaa n'o ye Bali ye an bɛnna don min o don bɛ ale de proposition kan a ma hali kalo kelen bɔ an ye nin partenariat signé donc an b'u fo kosɛbɛ sabula o b'a jira k'a fɔ k'u y'a faamuya u bɛ fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka an ka bɛn kosɛbɛ ka jamana in lataa ɲɛ i tɛ ni bɛnkan sɛbɛn i b'a sɔrɔ an bɛ baara kɛ waati san 3 généralement o san 3 kɔfɛ an b'a lajɛ est ce que an bɛnna min kan an y'a labato wa mun ɲɛna mun ma ɲɛ est ce que an kan ka lajɔ an ka taa ɲɛfɛ wa voilà mais an hakili la a bɛ ɲɛ a laɲini ye parce que an ka cakɛda in dɔnnen tɛ a kiriyara jamana y'a sigi sen kan depuis san 2013 nin y'a san 10 ye san wɛrɛ b'a kɛ san 10 ye mars kalo nka a donnen tɛ kosɛbɛ jamanadenw fɛ a dannen tɛ cakɛdaw fɛ an de ka baara ye k'a lakodɔn wa ka sariya fana ka lakodɔn dɔrɔn tɛ dɛ jamana ka laɲini ye min ye adamaden bugula sɛbɛn tɔgɔla sɛbɛn pour que o ka labato sariya kɔnɔ donc c'est important que an yɛrɛ k'an déplacer ka taa k'an lakodɔn ka ɲɛfɔ cɛkɛdaw ye ka an ka bɛnkanw kɛ pour que jamana y'an sigi laɲini min kama jamana ka sago sɔrɔ a dabɔra minnu kama k'u sago sɔrɔ wa cɛkɛda bɛɛ k'i sago sɔrɔ a la hakilina ɲuman de don. Sidi Daɲoko, CNPM vice-président délégué bureau. Alors ADP président ni an ka vice-président Ould Babi o y'u bolo nɔ kɛ sɛbɛnna bi sɛbɛn min n'o ye anw bolo o ye engagement de parce que CNPM n'a ni u ye papier min signé bi o b'a jira k'a fɔ an y'a décidé k'a fɔ an bɛna baara kɛ ɲɔgɔn bolo baara min don an b'a nafa dɔn parce que sariya de bɛna sigi n'o ye sɛbɛnw ye n'o ye documentw ye n'o ye tagafɛnw ye fɛn fɛn bɛ kɛ bɔlɔlɔ kan ni sariyako tun b'a jɛ dɔɔni a bɛna dɔ fo sariyaw sigi o sariyaw sigili an ka baara bɛ kɛ mun la nin document min signé na bi an ka vice président fɛ ani ADPP président
an bɛna fɔ an ka entreprise ka daw yɛlɛ u ka da yɛlɛ u ye pour que u ka se ka baara kɛ baara min n'a nafa bɛ entreprise kan baara min n'a nafa bɛ économie yɛrɛ kan baara min n'a bɛ na sariya sigi sariya min bɛ kɛ fɛn min bɛ nafa ɲɛ bɛɛ ye donc o de an y'a bila hakilina de la bi k'a fɔ ADP2 n'i y'a sigi cogo o cogo n'a entreprise sen ma don a la a baara tɛ se ka ɲɛ fo k'u sen nɔ bila la o de bɛna kɛ bi. Bon n'i y'a ye kɔni k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye APDP président reçoit ka kuma ka bɛn a la fo k'a fɔ bi ko ka papier signé fo ka an ka vice président monsieur Babi ka bila k'a bolonɔ k'a la ça veut dire que a ye jateminɛ kɛ k'a fɔ fɛn min b'a kɔnɔ n'a ma min fara entreprise kan a tɛ fɛn bɔ u ka baara la donc a jɔrɔna ko t'anw na bilen. ɲɛfɔli bɛ kɛ an b'a ɲɛfɔ entreprise ye parce que document in bɛ ci u ma ni CNPM ka message ye ka f'u ɲɛna dorénavant aw n'a bɛ se ka agence in bɛ se ka baara kɛ mais a taabolo ye nin de. Ayiwa nin tun ye APDP ale ni CNPM olu ka bolo di ɲɔgɔn ma o kɛra sɔgɔmada in na CNPM jabala la Keba Jalo ale tun bɛ o ko kɛnɛ ka k'o jaw n'o kumakanw ta ka na n'a ye yaasa a bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min courant ale hukumu kɔnɔna na courant directeur ye laseli kɛ n'o ye Ablaye Jibril Jalo ye n'anw b'a wele ko Adu a ko ko baaraba minnu bɛ senna bi o bɛna na ni yɛlɛma caman ye courant ko hukumu kɔnɔna na ko n'i ye courant yɛrɛ ta k'a lajɛ nin kalo saba laban in na centrales olu baaraw bɛ senna n'o ye panneau solaires ye groupe électrogènes dira k'olu bila ka taa fanw fɛ baara mun bɛ ka laɲini yaasa courant yɛrɛ bɛ se ka fɛn cogo min na o bɛ taga sɛbɛnfura minnu kan ka sigi o hukumu kɔnɔna na k'olu fana bɛ ka yɛlɛma maaw yɛrɛ haminako ye min ye o bɛ se ka nɔgɔya cogo min a ko ko ni ala sɔnna a ma don nataw la Mali courant énergie EDM a bɛna yɛlɛma ka kɛ taabolo kura min ye taabolo min n'u tɛna dɛsɛ ko caman na nka an k'an sigi n'an jufaw labɛn de ye dɛ fu tɛ yen dɛ Adu ale ye nin laseli in kɛ ani kunnafonidilaw olu ka ɲɔgɔn ye la yaasa sa ka se ka denmisɛnninw k'olu tɔbɔtɔ olu tɔgɔla don hukumu kɔnɔna na sa baro sigiba kɛra muso du ni denbaya minisiri fɛ ko yaasa denmisɛnninlakaw tɔgɔla don min bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kan sa ka se ka o ɲɛfɔ o baaraw kɛra juma tɛmɛnen cité des enfants n'o ye denmisɛnninw yɛrɛ tɔgɔla so ye ɲamakɔrɔ yan waleya in tun bɛ tali kɛ min na sa musow k'u jɔyɔrɔ fin sira bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa denmisɛnw kana bila baara damandan na baara min bɛ u sɛgɛn sewukaw fɛ yen so dɔ Wuruwatara an y'a fɔ a ɲɛna cogo min maa 6 de tun b'a kɔnɔ a min ye kibaruya laban y'a jira k'a fɔ kɔni ko denmisɛnnin fitinin n'o tun b'a la muso dɔ de tun bɛ sa ale tun bɛ feereli la so in kɛrɛfɛ san fiɲɛ wulilen ale ni maa wɛrɛ olu jɛra sa k'u bɛ taa don so in kɔnɔ so in dun ye chantier ale bɛ yɔrɔ min na sa o ye Amdala Lafiyabugukaw fɛ yen Segu u y'a jira k'a fɔ sa ko maa minnu kɔni tora a la sa ani maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ Segu maaw u ye wulikajɔ kɛ olu ye Kucalakaw fɛ yen procureur min bɛ yen n'o o ye Kucala procureur Umar Alassane Kuyate ale ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni a sera ka muso 4 ale ni maa wɛrɛw k'olu kɔni bila ka taa kaso la n'i y'a jateminɛ sa ko a maa bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa ko a bɛ se maa 10 ɲɔgɔnna ma u bɛ mun waleya kɛ Kucala kɔnɔna na ka musow ɲini ka di musow ma ka cɛw ɲini ka di cɛw ma o baara min n'u b'o kɛ ko n'an ka tabiyaw tɛ taa o n'an ka laadaw tɛ taa Kucala procureur ko a ye sɛgɛsɛgɛli boloda sɛgɛsɛgɛli min na to senna maa mana ye nin ko in kɔnɔna na u na i minɛ ka na n'i ye kiiri ɲɛkɔrɔ i ka kiiri a bɛ se ka kɛ cogo min na AES jamana olu sigili hukumu kɔnɔna na an b'a jira k'a fɔ ko min ye Irisi ye ale y'i dantigɛ a ko min ye AES sigilen sen kan Mali Burkina ni Niger k'u ye paaraba kɛ cɛncɛnfuga jamanaw olu ka baaraw olu ka fara ɲɔgɔn kan min ye baara in ye Maria Zakharova ni ale yɛrɛ Poutine ka kumalasela ye a y'a jira k'a fɔ ko Ninjugawale ni Bamanjawale kɛlɛba ɲuman a kɛlɛyɔrɔ ɲuman a n'a kɛlɛ jamana ɲɛnɛmaw k'olu de filɛ ka fara ɲɔgɔn kan nin ye ko wa ko n'Ala sɔnna a ma ko nin jɛkulu in filɛ ka wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ k'an k'an sigi n'a ye ko don nataw la k'a bɛ nɔbɔ ko wa k'a bɛ ka nɔbɔ ka ban Irisilakaw ko olu kɔni bɛ min fɛ k'o de ye nin ye i yɛrɛ ka wuli k'i jɔ ni i ka wara ye k'a taa kunkolo ma ni maaw bɛ n'i dɛmɛ u nana i sɔrɔ a la i bɛ ka dɔ kɛ i yɛrɛ ye ko bi ko min ye waleya in ye a bɛ ka nɔbɔ cogo min a bɛ ka nɔbɔ ten Burkina Faso kaw fɛ yen u bɛna du 1000 jɔ du 1000 bɛna di maaw ma maa minnu n'olu sigiyɔrɔ bila
n'olu bɛ yɔliyɔli la Burkina dugu ni ɲɔgɔn cɛ Nigériakaw fɛ yen ekɔliden 16 so binna olu de kan k'u to ɲɔgɔn dan yɛrɛ salle kɔnɔ koyi a fɔ ma ko salle d'examen min ye ekɔliden 16 in ye kɔni u y'a yira sa ko bɛnnu ni fɛnw de nana ale kɔni o ma se ka bɔ a la cogoya si la welewelema da kɛra cogo o cogo mɔgɔw bɛna kuma ma o y'a sɔrɔ so kɔni bɛɛ lajɛlen wurubatara an ta in bɛ cogo min dɛ nin fana nɛgɛ ma labɔli de kɛ sojɔlaw k'an ka nɛgɛ ko in jateminɛ dɛ anw ta problème min ye n'a kɛra a bɛ fɔ ko enquête i bɛ se ka taa Makan siɲɛ 3 kana k'a sɔrɔ enquête ma ban enquête ka di Mali la dɛ Nigeria waritigiba min bɛ yen ani Farafinna ni bɛɛ lajɛlen sɔnnen don a ka waritigiya ye Aliko Dangote ko a ye kuma dɔ fɔ k'o ye maaw dabali ban koyi a ko so foyi t'ale bolo awɔ ko ale tɔgɔla du k'o tɛ yen ko so 2 min bɛ yen ko o bɛ u ka dugu de la Kanu ko kelen bɛ yen k'o bɛ Lagos k'o ye faso du de ye olu ka du ye ko ale yɛrɛ filɛ nin bɛɛ la nin ye ale bɛ appartement dɔ de kɔnɔ a y'o ta luwanse la Lagos koyi ko sinon ko k'a fɔ ko soba ko hali n'ale taara Abuja ko ale bɛ yen a ye nin fɔ Forbes mɔgɔw ye mɔgɔw ko nin bɛ se ka kɛ cogo di maa min siɲɛ 13 ye nin ye farafinna maa si t'a da nafolotigiya la a ka nafolo bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ miliyari 13 o de y'a ka nafolo kundama ye a kelen ta ko n'o ko k'a bɛ luwanse la maaw m'a sɔrɔ a dayɔrɔ sɔrɔ u fari la dɛ a bɛ kɛ o a nalen an ka jiginna Radisson na 2015 Radisson ale bɔra Radisson bon na terroriste ya Radisson attaqué ale bɔlen kɔni a so ninnu de taara mɔgɔw labɔ o kɛra yan kiiri ko ta nasira la Worokiya Traoré n'ale y'an ka sorofe kɔnɔ ye nin y'a dɔgɔkun 3 ye u tun y'ale minɛ Italikaw fɛ yen a kɔni ko k'a b'a ɲini Union européenne ni juges fɛ k'u ka wuli k'u jɔ k'u kangarangoyi u kana sɔn fiyewu ale ka bɔ Itali ka taa Belgique dɛ a ka avocat ko k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'o kana kɛ ko ni kiiri bɛ kɛ kɔni a ka taa kɛ farajɛla jamana bɛɛ lajɛlen na fo Belgique n'a taara ye hakɛ min bɛ yen cɛ in da bɛ kɛ den ye Donald Trump ale ka ko hukumu kɔnɔna na sa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sibiridon kɔni u y'ale kɛru ni marifa ye ko ala farala kan koyi ko tuma min na k'a bɛ sɛlɛku mɛlɛku la k'a y'i kɛ tan k'i fari jɛngɛ dɔrɔn ko mugu nana ka na mugu mɔrɔmɔrɔ nana bɛn a tulo ma ko y'a sɔrɔ ko kisɛ tɛmɛna ko ala de farala kan ko a y'i kunkolo jɛngɛni min kɛ dɛ k'o de y'a kisi ko nka maa min ye waleya in kɛ ko sɔrɔdasiw y'o fa maa kelen wɛrɛ sara maa caman joginna irisiw ko k'olu bɛ min lakɔlɔsi nin ko in na ko Trump k'u y'a ɲini cogo sugu bɛɛ fɛ k'a senbɔ kalata in na k'u ye procès sugu bɛɛ kɛ k'u ye nkalon sugu bɛɛ ta ka d'a kan k'u ye kiirisow wuli ka fɛnw kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɔra o bɛɛ la k'a kan k'a dɔn k'a fɔ ko b'a kun kan koyi k'a bɛ danger ba yɛrɛ de la min ye Dimitri Peskov ye ale de nin lase Putin ka kuma lase la a ko nka ko k'a fɔ ko min ye Irisi jamana ɲɛmaaw ye k'olu tun b'a fɛ ka a bɔnɛ ani États-Unis jamana ɲɛmaaw k'olu sen tɛ wuli ka jɔ in na k'o siga o kɔni o siga t'olu la fiyewu ko maaw bɛ nin kɛ maa minnu bɛ yen bi n'olu ye niyɔrɔbatigiw ye waleya min natɔ don k'u b'a fɛ k'o de bali ko sisan ko kamalen k'a kan ka lakɔlɔsi de aya o tɛ den kura ye nkɔyɔ la ni dɔ ka ba ma sa dɔ ka na tɛ diya koyi chinois fɛ yen Yuan-Zinkaw fɛ yen olu n'o ye Chine ye ɛri 2 dɔrɔn Donald Trump mugu kɛlen k'a jɛ olu y'a t-shirt bɔ t-shirt in kelen min bɛ yan 20,000 ma anw tɛna o don ɲina k'u y'a feereli daminɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Chine a kɛ a n'u ka t-shirt bɔ k'a si ma kɔrɔ a si ye k'u bɛ k'a feere ko k'an ka dɛmɛ don Donald Trump ma halisa Donald Trump ko in na ko waleya min filɛ nin ye n'u y'o ta k'o ɲɛsin Donald Trump ma ko tun b'a fɛ k'a faga k'a kɛra a ma sababu ɲuman ye koyi ko 100 saradala bi ko Américain mɔgɔ 70 de ko k'u bɛ kala ta ye ko n'a ni Joe Biden don k'o tɛ se ka tɛmɛ 15 kan ko donc ko kalata kɔni k'u bɛ taa fuguri bɔ daba de da la sa ko sabula ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye k'a kanu de bɛna bonya kosɛbɛ Américains yɔrɔ suko ani dugusajɛ cɛ Amari Traoré n'a tɔw n'u olu y'a yira k'a fɔ ko u dulonnan don k'u yɛrɛ na fara Amari Traoré kan min ye Amadou Aïdara Doudou ye Kamori Doumbouya Khalifa Koulibaly Cheikh Dougouré Djadji Samasekou Djigui Diarra Falaye Sakɔ
min ye Mamadi Jambuye, Ibrahima Alujeng, Sinayogo, Lasana, Siku, Musa Jara, Mohamed Kulubali kata sa Toma. Suleiman Bobo Sukara ko nin damandu la a damandi fédération na. Ko munga nga jala tigɛ nin ko la ko ye ministère ye ko dun fana ko y'a ka fan ta dɛ. SBT ko fɛn fɛn bɛ se ka nin ɲɛnabɔ k'u ka sigi ka kuma. Ko fanga tɛ nin ɲɛnabɔ dɛ. Ko nɔn tɛ k'u bɛ ka min fɔ. Ko denmisɛnnin minnu bɛ yen fɛ k'u bɛna bila u nɔ na ko n'u y'a kɛ ko hali san 3 an tɛ se ka équipe labɛn ko mun filɛ nin ye k'i kɔ dɔn maaw kɔ a la. Ko n'an y'a kɛ kɔni an bɛ jɛ ni coupe du monde éliminatoire direct ye an bɛ jɛ n'a ye k'an tɛ taa coupe d'Afrique nata in fana na. Ko wa ko yaasa ka se ka nin ban ko maaw de bɛ ɲini min bɛ se ka sigi ka kuma ko n'o tɛ k'a damandi joueurs la parce que n'u olu tora ten k'u tɛ wele équipe nationale la a b'u ka kɔti jigin u ka club la. Fédération fana n'ale ko k'ale tɛ kuma u fɛ fiyewu o bɛ gɛlɛya sabula fédération mɔgɔw ɲininkara an ye fédération mɔgɔ dɔw ɲininka u ko k'an y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ tuguni k'olu yɛrɛ fana y'a ye ten ko papier ma se olu ma. Denmisɛnninw ninnu fana dun y'o de fɔ dɛ u ko fédération fana tɛ papier ci olu ma o k'u b'u ka fɛnw bila bɔlɔlɔ sanfɛ tuguni u ye entraîneur gɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u ye cɛ gɛ bɔlɔlɔ sanfɛ mɔgɔ si ma papier ci ka taa ma o donc ninnu fana ko olu yɛrɛ b'a dɔn k'u bɛna nka denmisɛnninw u bɛ labɛn na u b'a fɛ ka kuma parce que u ko dɔw bɛ ko ninnu na f'ulu yɛrɛ de da k'a fɔ mɔgɔw y'a lakali cogo o cogo f'ulu ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw k'a faamuya an kɔni bɛ dugawu kɛ SBT y'a fɔ cogo min Ala ka sigikafɔ kɛ a fura ye parce que Mali ballontan tiɲɛ na an mago tɛ nin na nin waati in na Manchester City ou bien Manchester United de do Josia Zirkzee quoi u y'ale san dɛ san 23 k'a ka contrat bɛ taa se fo san 2029 ma ko wa ko san 1 bɛ se ka fara kan ko n'o diyara ye n'an bɔr'o la sa an bɛ segin ka na Mali la an y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko kiiritigɛba in bɛ sen na kiiritigɛba min ni a ko a bɛ ka kɛ Bamako tribunal ba la n'o ye cour d'appel ye yan k'u ye san 10 don cɛ dɔ fɛ kamalen ale ye miliyari 1 ani buruburu 2 a y'o de ndaraki ka bɔ a ka société kun nin kɔni de bara o na Sori Ibrahima Jara o jaralakaw kɔni sɔngɔrɔ yo kamalen k'a tɔgɔ ye Sori Ibrahima Jara a tun bɛ baara kɛ jɛkulu min na sa o ye Sodima SARL ye ale yɛrɛ tun bɛ yen ni contrat bɛ di ni chèque bɛ taa sa danaya dalen don ale kan k'a ye mun kɛ chèque o chèque a b'o falen k'a yɛlɛma n'a ye dɔ bila ka t'u ka compte kɔnɔ a bɛ dɔ bila ka taa Sonetra SARL a yɛrɛ y'o sigi sen kan a yɛrɛ tɔgɔ la patron ka signature kɔni o ladegeli kuma o kuma o de la sa ɲɛmaaw nana sɔmi olu ko ko nin tɛ ko ye ko min bɛnnen don dɛ u y'ale wele k'ale ɲininka sa ko jumɛn bɛ sen na o sɛgɛsɛgɛli de senfɛ pôle économique maaw fɛ sa u taara bɔ a kan sa k'a jira k'a fɔ k'a kelen kun tɛ koyi Madukura Kulubali ale ni Bukari Ajeba Traoré olu fana kun tɔgɔ bɛ ko in na olu ye comptable ye waleya in yɛrɛ nana cogo di san 2015 min ye maa 3 ye olu bɛ baara kɛ Sodima la u ka ɲɛmaa ale de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a tɛ ka se ka foyi faamu ale ka baarakɛda wariko la maa minnu bɛ yen n'olu ye fournisseurs ye olu ka sɔrɔ bɛ ka dɔgɔya jiginni na ale ka wagande kɔnɔ Sori Ibrahima Jara ni ale yɛrɛ de tun ye o ko in ɲɛmaaya ye ka se ka o ko ɲɛnabɔ sigana nana kɛ ale la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye papier dilen tribunal tigilamaaw ma san 2018 directeur général adjoint n'o o ye Mamadu Abubakari Ɲagandu ye ale ko sa k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ye kun fɔlɔ la u ka compte min bɛ BNDA la a ko min ye Maduku Kulubali ye n'o ye muso ye ko ka wuli ka taa o banque in lajɛ u ka wari min bɛ BNDA kɔnɔna na ko n'a bɔr'o la k'a ka t'u ka BDM fana compte lajɛ ale taara sɔrɔ chèque fɛn fɛn bɛ yen directeur ka signature ladegew de kɛlen don ka bila u ye ko sɛgɛsɛgɛ sa BNDA maaw fɛ yen k'a jira k'a fɔ ko ko nin n'anw ka signature tɛ kelen ye dɛ ne ka signature tɛ nin ye ne directeur tɔ ne ka signature nin ye keba ninnu ni Amara ninnu ka signature ne ta tɛ nin ye o sɛgɛsɛgɛli de nana boloda sa kiiri tigilamaaw ka fɔ la ko chèque o chèque n'o tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ sa o sɛbɛnnen kun don min ye sefa wari 10,19 ye kamalen a y'o bila dɔ tɔgɔ la ko Lasana Goyita in ɲinina sanfɛ duguma a ma ye maa si fɛ a tɔgɔ tɛ fournisseur la o nana tɛmɛ ka bɔ yen tuguni a ye dɔ di maa dɔ ma maa min n'o lakodɔn tɛ chèque ninnu bɛɛ lajɛlen
u kun ka bilayɔrɔ laban min ye o ye ale yɛrɛ n'o ye Sori Ibrahima Jara ye a yɛrɛ ye société min sigi sen kan sa n'o o ye Sonetra in ye Sonetra in de kɔnɔna na sa a taara ye k'a fɔ ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen u y'a wele ka na bɔgɔ jeninen kan ka na ɲininkali daminɛ min kɛ DG ale ka ɲininkali hukumu ale ka laɲini kɔnɔna na pôle économique la a ko ko jɔn ko a la k'ale y'a ta dɛ Sori ko ten ale de y'a ta wa ale de tun bɛ directeur ka signature ninnu bɛɛ ladege maa minnu bɛ yen n'o ye Maduko ye Maduko Kulubali ale ni Bukari Ajeda Traoré n'olu fana minɛna ka fara a kan a n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kaso kɛ sa fo kiiri waati kiiri dɔw de sa min ye ɲininkaliw nana kɛ ko Traoré kɛ ko Jarakɛ ko ale sɔn n'o han k'ale y'a ta ko komi i y'a ta i b'a dɔn sariya hakɛ la i ni min ka kan wa a ko k'a t'o dɔn dɛ k'ale kɔni t'o dɔn ko nka ko tiɲɛna ko chèque ninnu k'ale tun b'a ta a tun bɛ directeur ka signature ladege a bɛ dɔɔnin bila a yɛrɛ kun a bɛ dɔɔnin bila kɛsu kɔnɔ u y'a fɔ a ɲɛna sa ko wa k'i ye miliyari 1 de ta dɛ ko sariya la ko kɔnnen don ko i ka bandiya in ko a tɛ se ka to yen cogoya si la ko f'i ka ɲangi min ye kiiri tigilamaw ye u y'a yira k'a fɔ ko cɛ in ko yaasa ka se k'a yɛrɛ bɔ a ko k'ale tun bɛ wari in suɲɛ jɔn ko ala k'ale tun ye jɛkulu dɔ fana sigi kɛrɛfɛ n'o ye fondation ye ko maaw minnu bɛ dɛsɛ kɔnɔna na ko ka olu dɛmɛ kiiri sigilamaw ko k'o ti yan ɲɛ koyi maaw dɛmɛli ni waliwari ye e bɛ baɲumankɛya kɛ ni waliwari ye Jarakɛ k'o ti bɛn dɛ u y'a da turu la k'a da jaba la k'a kana n'o papiyew fana ye o fana ma ye a ka baɲumankɛtɔ in n'o ye Cri du Peuple Innocent ye k'ale ka Cri du Peuple Innocent o sɛbɛn de ɲinina baɲumankɛtɔn Ndasa ka dɛsɛ a ko k'a y'o sigi sen kan nka o nɔ fana ma ye sabula n'i y'o fana sigi sen kan i bɛ taa sɛbɛnw de ta o la k'o lakodɔn Sori u ko a na san 10 kaso datugulen kɛ wa min ye wari mun bɛ yen n'a y'o ta cɛ kun a b'o wari sara kiiri fana hukumu kɔnɔna na wari minnu donna kiiri labɛnni na n'o ye sɛbɛn wari 20,000 ye a b'o fana sara Madukura ale ni Ajeda k'olu ka t'u ka so u y'olu labila n'Ala sɔnna a ma kiiri wɛrɛ tigɛra bi o ye yɛlɛko da ye sini an na o da outlook kan kiiri ko ta nasira fɛ hali bi min ye Yusufu Daba Jawara ye ale min minɛna juma tɛmɛnen u taara yira commune 5 tribunal procureur la n'o ye Usman Fati Haidara ye a ye papier d'a kan ko ka taa n'a ye ko sabula ko a ye lajɛ kɛ lajɛ min n'o kun kɔnnen don ka kɛ n'a ka wulikajɔ ye u y'a yira k'a fɔ sa ko ale ni politikimɔgɔ maa 11 bɛ kaso la n'olu ta tɛ kelen ye n'olu minɛna dɔ ka so ale kɔni ta kɛra ale wulila de ka bɔ ka bɔlɔn kɔnɔna na ka meeting organiser ka kɛ ni ko kuranko gɛlɛya ni jiko gɛlɛya ni dɛsɛ min b'an ka jamana kɔnɔ suyɛni k'a ɲɔ ɲɛnen don dɔgɔtɔrɔso la n'o ye Somino Dolo tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso ye Sewarekaw fɛ yen wa maa laban minnu minɛna ko sɔrɔdasiw don dɛ o ko tɛ dɛ k'u bɛ taa téléphone de ta ka tila ka kati gɛlɛya kɛ tugu maaw la ye sɔrɔdasi fini t'u la ko kelen de fara la o fali de senfɛ sa wulikajɔw bɛ ka kɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini Bagindakaw fana fɛ yen kamalenin dɔ o filɛ nin ka taa gendarmekɛ dɔ muso ko t'o da k'o kantigɛ o kɔnɔma falen kalo 8 u bɛ ka kamalen fana ɲini sen ni bolo ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi k'a delila ka muso dɔ fana kantigɛ ko b'a don sɔrɔdasiya la k'o ma se k'a don nin waleya in kɔni kamalen photo bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u bɛ k'a ɲini diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko ni maa min kɛra ye fɛn ye sa k'olu kɔni u ka fanga tigilamaw lakodɔn a ko kunna an sera ka min sɔrɔ o ye nin ye sini sɔgɔma ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an na segin ka na yan kibaruya minnu bɛ yen ka na olu da outlook kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Keba Jalo ko baara ko a ɲɛna Amara Nuhu Keyita baara ɲɛna an b'a fɔ sa ko k'an bɛn sini ni Ala n'a kira sɔnna ma